An balimaw an bɛ foli di aw ma nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an minnu sɔgɔlen an na nin waati in na hali bi an bɛ bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli kɛrɛnkɛrɛnnen a ta ka di bɛɛ ma Maliyɛn bɛɛ ma hali bi an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye Ala ka suma ka sababuya kɛ Mali ye jamana ye jamana min ni san laban in na Ala y'a lajarabi ni fɛn caman ye donc an tɛ ɲinɛ ale bi ka Mali denw bɛɛ fo ka Mali ɲɛmɔgɔw fo mɔgɔ fɛn de bɛ ni e de bɛ kɛlɛ la Mali ye walasa ale bi Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo minnu na donc a balimaw o hukumu kɔnɔna na anw nana an ka delilako la ni o tɛ dɔwɛrɛ ye n'o ye jɛmukan ye an bɛ jɛmukan minnu kɛ walasa ka kuma adamadenya kan ka kuma anw yɛrɛ kan ka kuma an ka kow kan ko minnu bɛ se ka to ale bi an ka sigi u bɛ se ka diya anw na adamadenw an bɛ se ka kala ka don ɲɔgɔn na cogo minnu na olu baaraw bɛ se ka nɔgɔya anw bolo adamadenya tɛ taa gɛlɛya kɔ gɛlɛya ninnu kɔni danfaraw bɛ don a la cogo di mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ gɛlɛya kunbɛn cogoya minnu na o de bɛ danfara don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ danfara gɛlɛya kunbɛn cogo o de bɛ gɛlɛya danfara don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni ko kelen ye nin sɔrɔ a ye nin fana sɔrɔ u b'a kunbɛn cogo min na o de bɛ danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ o de la i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la a ka fisa adamadenw ka to ka wuli ka ɲininiw kɛ kuma bɛɛ san'an ka taa yɔrɔ jan an b'a fɔ a ɲɛna ko n tɔgɔ de ye Yakuba Dawu ni an ye nin chaîne nin créer ni chaîne wɛrɛw b'an bolo an bɛ kuma baarako kan an bɛ kuma adamadenya taabolo fɛn caman kan ale bi ka se ka motivation don adamadenw na cogo minnu na an ka ko minnu bɛ yen ni an b'a la an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o la o hukumu kɔnɔna na an bɛ baaraw wɛrɛ kɛ n'o ye formation ni an b'o kɛ marketing digital hukumu kɔnɔna na sanni feere baara internet sanfɛ k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ani formation an b'olu kɛ domaine wɛrɛw fana la fɛn min ye infographie ye ka taa se a n'a ɲɔgɔnna camanw ma an b'o olu baaraw fana kɛ o hukumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ jɛmukanw kɔni an bɛ ninnu fana kɛ walasa hali bi adamadenya an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la adamaden an tɛ foyi ye anw yɛrɛ kɔ Ala ka danni kɔfɛ adamaden an tɛ foyi yɛrɛ de ye anw yɛrɛ kɔ anw de bɛ se ka an ka diɲɛlatigɛ ka bila sira dɔ kan sira minnu ni tuma dɔ la an bɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛyaw nana an bɛ se ka gɛlɛya ninnu kunbɛn an balimaw an da bɛna se fɛn min ma bi a ka da la k'a fɔ tuma dɔ la adamaden an ka diɲɛlatigɛ la mɔgɔ si de tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya t'i da la mɔgɔ si de tɛ ko gɛlɛya t'i da la dɔw ka gɛlɛya ye wariko ye dɔw ta ye furuko ye dɔw ta ye cɛko ye dɔw bɛ bana de b'u la dɔw ta ye baarako ye dɔw ta ye bɛnbaliya yɛrɛ de ye furu kɔnɔ dɔw ta ye bɛnbaliya de ye adamadenya la dɔw ta ye bɛnbaliya de ye baarakɛyɔrɔ la dɔw ta ye u bɛ fɛ baara yɛrɛ ka taa ɲɛfɛ o tɛ ka kɛ cogo min na dɔw ta ye baarakɛlaw u bɛ k'u ka fɛnw suɲɛ gɛlɛya sugu de ka ca wa n'i ye diɲɛ yɛrɛ jateminɛ ka i ka faamuyaliw yɛrɛ kɛ diɲɛ na i b'a ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ tɛ lafiya so ye n t'a dɔn n'a y'a jateminɛ chaque fois ni adamaden n'i bolila hɛrɛ dɔ nɔfɛ k'i b'o ɲini i b'a sɔrɔ n'i y'o hɛrɛ sɔrɔ o hɛrɛ fana ni a gɛlɛyani de bɛ na i b'a fɔ k'i tuma dɔ la i b'a sɔrɔ 100 bɛ bɔ don dɔ la 100 e b'o sɔrɔ don dɔ la o b'e ka mago ɲɛnabɔ nka ni Ala yɛrɛ nana 1000 d'e ma 2000 d'e ma 5000 d'e ma e hakilina bɛna jigin ko wɛrɛw la k'i bɛna olu fana kɛ wa e hakilina bɛ jigin ko wɛrɛ minnu na o fana na gɛlɛya de don o fana na problème de don olu kow fana bɛ tila ka na jɔ e da la tuguni o de la an bɛ se k'a fɔ n ko diɲɛ gɛlɛya tɛ ban o de la bɛɛ kan k'i labɛn ka gɛlɛya ninnu kunbɛn cogo minnu na ka se ka olu laɲini wa mɔgɔ kana bila i kunna ko hɛrɛ kudayi bɛ yen hɛrɛ kudayi tɛ yen adamaden mana hɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo tuma dɔ la gɛlɛya dɔ bɛ na tuma dɔ la i bɛ sigi i bɛ mɔgɔ dɔw nata minɛ i bɛ sigi mɔgɔ dɔw bɛ taabolo dɔ la i b'a fɔ k'olu ka don u ye k'a sɔrɔ e bɛ sigi ka cɛ min lajɛ k'a fɔ ko wari b'a kun ka muso min lajɛ ko wari b'a kun k'a fɔ ko nin cɛ in ko tɔgɔ bɛɛ de b'a la nka i ka taa sɔrɔ o cɛ in i t'a la k'a fɔ ale fana natalen de e la sira dɔ kan sabula bana b'a la a kɛlen bɛ ka a n'a ka waatiya bɛɛ a dɛsɛra k'o bana nin furakɛ bana b'a la bana min b'a to a tɛ sunɔgɔ su fɛ bana b'a la bana min b'a to a lafiyalen tɛ a nin kunna wari min yɛrɛ b'a bolo ale yɛrɛ ɲɛ tɛ o wari la mɛ e de ɲɛ bɛ o wari la sabula bana min b'ale la o bana tɛ e la a ka problème tɛ kelen ye o de la adamaden an bɛ cogo min na an bɛɛ ka sɔn an ka cogoya ye ten o de ka fisa n bɛ nin cogoya la bi n bɛ sɔn a ye mɛ ka to ka miiri hali bi n ka situation ka se ka an miiri mɛ n m'a fɔ ko ko mɔgɔ k'i bɛ bi ko wari t'i bolo k'e ye fantan ye k'i ka sɔn i ka fantanya ma ko o ye dakan de ye o ko tɛ i bɛ cogoya min na bi i k'a dɔn k'a fɔ o ye hɛrɛ dɔ de ye i ka sɔn o ma
e kana o kɛ jalakili ko ye ka ɲɛsin i ma e kana na o kɛ ko dɔ ye ka ɲɛsin i ma minnu fana bɛ n'i bila miiriya wɛrɛ la miiriya wɛrɛ minnu bɛ n'i hakili k'a dominer walasa e ka ko dɔw bɛ yen olu bɛ se ka tiɲɛ cogo minnu na diɲɛlatigɛ b'o o cogoya la don dɔ la fɛn t'i bolo n'i nana fɛn sɔrɔ i na miiri k'i bɛ muso furu n'i ye muso furu a yɛrɛ dun b'a dɔn an ka société la a fɔlɔ ko n'i ye muso furu ko cɛ e ka jɔ ni muso ka dépense ye kɛmɛ tun bɛ bɔ don min na yɔrɔ 100 tɛna e bɔ bilen tuguni surtout n'i bɛ an ka dugubaw la ni so jɔlen t'i bolo i bɛna so sara i bɛna courant sara i bɛna ji sara i bɛna ni ala ye den nɔgɔya ye i bɛna olu ka musakaw i bɛna o kɛ donc i b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la repos yɛrɛ de tɛ yen k'a fɔ ko lafiya de bɛ yen lafiya tɛ yen nka komi lafiya kudayi tɛ sɔrɔ an bɛ se ka mun de kɛ walasa kuma kelen kelen an bɛ se ka hakili lafiya kan an ni lafiya cogo minnu na o de la n'i ye furu jateminɛ furu kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na bɛɛ ka se ka i ka kɛta kɛ walasa o ko ninnu bɛ se ka sabati sabula an ka société labɛnna cogo min na n'i ye furu yɛrɛ taabolo jateminɛ cɛ ye ka jɔ i n'i ka jɔyɔrɔ la i ka muso ta charge la muso ko i ka kow to cɛ ta la fo n'i y'a sɔrɔ ni ko bɛ yen ni a kɛlen bɛ ka sɔsɔliw kɛ ala ko sira kan o kow la i ka se ka i ka effortw kɛ wa furu fana si t'a ɲɛ kuma si la fo n'i y'a sɔrɔ furu ɲɔgɔnmaw fana bɛɛ y'i ka kɛta kɛ bɛɛ y'i effort dɔ fourni kuma dɔ la o erreur de b'an sɔrɔ furu kɔnɔ o la ka i b'a ye k'a fɔ furucɛw bɛ caya bi dɔw b'u sigi ka u t'u effort fourni kɛrɛnkɛrɛnna kuma dɔ la an balakaw olu caman bɛ yen u b'a bila u kunna komi a fɔra an ka société la sa cɛ kan ka jɔ ni muso dépense ye donc o hukumu kɔnɔna na dɔw yɛrɛ fana u y'u tigɛ fila ta ka bila u sen fila sanfɛ ka sababuya kɛ wari ma ɲini u bolo tɔgɔ ma ɲini u bolo foyi ma ɲini u bolo ko u ka se ka cɛ ni lafiya u ka se ka environnement dɔ créer walasa cɛ ka se ka ni lafiya cogo minnu na u ka se ka fɛɛrɛ kɛ fɛn min ye sokɔnɔ baaraw de fɛn dɔw ye a yɛrɛ ka sen dɔw la k'o dɔw kɛ i ka da la k'a fɔ dɔw y'a jateminɛ olu ka hɛrɛ sira dɔw ye olu tɛ foyi kɛ bilen i ka da la k'a fɔ o ko n'a ɲɔgɔnso de bɛ se ka na ni gɛlɛya ye saliba adamaden lafiyalen kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya provoquer an b'a jateminɛ an ka société la tuma dɔ la maa minnu bɛ yen minnu tɛ ɲɛɲinini kɛ maa minnu bɛ tuma dɔ la a bɛ ɲini ka d'u ma maa minnu bɛ yen hali lamɔ sira kan den minnu bɛ yen tuma bɛɛ mansaw de b'a ɲini ka d'a ma ale yɛrɛ tɛ wuli ka minɛn ta ka don minɛn na a tɛ kelen kɛ fila ye a tɛ fila kɛ naani ye i b'a sɔrɔ ale ka revendication de ka ca kojugu kosɛbɛ jamanajɔ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ balo adamadenw tɔw kɔ kan maa minnu bɛ yen n'olu tɛ wulikajɔ kɔ adamadenw tɔw ka sɔrɔ olu bɛ balo o de la i ka da la k'a fɔ olu dɔw ka kuma de ka ca ka kuma dɔw la olu n'a damanaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan o ye adamadenw ka filiw ye adamadenw b'o filiw kɛ o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye gɛlɛya ye a bɛ na an ka société kɔnɔna na o ye fɛn min bɛ yen an kan ka se ka fɛn min ka corriger bɛɛ ka se ka sigi i miiri i yɛrɛ la an delila k'a fɔ an ka jɛmukanw tɛmɛnen na adamaden mɔgɔ si tɛ diɲɛlatigɛ na min bɛ se k'i yɛrɛ nimisi wasa ka tɛmɛ e kan adamaden n'i ye adamaden yɛrɛ jateminɛ a dancogo la ala yɛrɛ bolo mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a nimisi wasa quoi c'est à dire k'i satisfait ka t'i dan na foyi tɛ se k'o kɛ ni e yɛrɛ dɔrɔn de tɛ e yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se k'e yɛrɛ satisfait k'i nisɔndiya ka se i dan na i ba tɛ se ka kɛ i fa tɛ se ka kɛ i furucɛ tɛ se ka i furumuso tɛ se ka kɛ i ka patron tɛ se ka mɔgɔ foyi tɛ se k'o kɛ sabula adamaden ka satisfaction dan tɛ wari ye adamaden ka satisfaction dan tɛ tɔgɔ ye adamaden ka satisfaction dan tɛ bolofɛnw sɔrɔli ye mobili bɛ n bolo so bɛ n bolo fini ɲɛnamaw bɛ n bolo adamaden ka satisfaction dan t'o ye tuma dɔ la ninnu bɛɛ bɛ kɛ i bolo k'a sɔrɔ i ni degulen de don n'o bɛɛ bɛ k'i bolo k'a sɔrɔ tuma dɔw la i natalen don mɔgɔ wɛrɛw la i bɛ fɛ ka kɛ cogoya wɛrɛw ye an b'an jateminɛ ni fɛn min b'i bolo tuma dɔ la i t'o jate koba ye fɛn min t'i bolo dɛ i bɛ to ka nata o de nɔfɛ wa hakili ka baara kɛ ka nin ko ninnu faamu o de b'a to tuma dɔ la hakili bɛ i sigi yɔrɔnin kelen maa bɛ maa la fɛn bɛ yen n'olu y'a miiri k'o t'a sɔrɔ olu yɛrɛ bolo o ye diɲɛ wuli de nka i b'a sɔrɔ maa bɛ maa la olu a t'u bolo mɛ pour eux a m'u ka diɲɛlatigɛ sa a m'u ka fɛnw sa ni rien a ma ye donc adamadenw ka faamuyaliw danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin adamadenw yɛrɛ ka taabolo ma wa mun bɛ nin kɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ tuma dɔ la a bɛ sɔrɔ adamadenw fana ka lamɔyɔrɔ fɛ a b'an da se lamɔ ma adamaden ka lamɔyɔrɔ tuma dɔ la a bɛ jouer adamaden ka jogo kan i lamɔna yɔrɔ minnu na a bɛ tugu i nɔfɛ i ka furu kɔnɔ i ka baarakɛyɔrɔ la i ka teriyaw la i ka jɛɲɔgɔnyaw la a bɛ tugu i nɔfɛ parce que an bɛ environnement dɔ de kɔnɔ o environnement in taabolo dɔw de bɛ yen laɲini dɔw de bɛ a la mɔgɔ kɛlen bɛ ka fɛn dɔw de bila bɛɛ k'o respecter i b'a sɔrɔ société dɔ la fɛn dɔ bɛnnen don yɔrɔ dɔ la yɔrɔ wɛrɛ la o bɛnnen tɛ fɛn dɔ bɛ yen i b'a kɛ yɔrɔ dɔ la foyi si tɛ se ka bɔ a la mɛ n'i y'a kɛ fan wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ o ye gɛlɛya ye fan wɛrɛ fɛ
même misali surundaw ma anw ka zone kɔnɔna na ni anw ye miyankaw de anw ka région kɔnɔna na i b'a sɔrɔ musow kuma caman u b'u kinbiri gan ka foliw kɛ musow bɛ kinbiri gan ka cɛw fo fɛnw tout ça bon kinbiri gan in o ye bonya nasara de ye o tɛ labatoli ye o tɛ k'a fɔ ko cɛ ye ala ye o tɛ k'a fɔ ko cɛ bɛ non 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 o tɛ juste bonya de don ka kɛ est-ce que y'a ye mais ni o muso ninnu filɛ n'olu furula ka bɔ yɛrɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ olu tɛ problème sɔrɔ o fɛn ninnu na olu b'o kɛ olu bolo normal de don quoi i bi kinbiri gan k'i cɛ fo ka ji d'a ma ka a ka fɛnw kofɔ a ye c'est normal de don olu bolo voilà kɛta de don quoi parce que société kɔnɔna na a kan ka kɛ de nka n'i bɔra o zone kɔnɔ ka na fan wɛrɛw fɛ par exemple i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ Bamakɔ ye o yɔrɔ wɛrɛ fɛ n'i taara yen n'i ko musow ma ko ka kinbiri gan ka cɛw fɔ tuma dɔ la olu bolo o ye jɔnmaya de ye olu bolo i bɛ ka cɛ kɛ ala ye olu bolo c'est-à-dire o man ka kɛ quoi e b'o kɛ mun de la e b'o kɛ mun de la i ye ko de diya a la ka dama tɛmɛ donc a b'a ye o mentalité de bɛ yen donc misalila cɛ min bɛ o zone sugu kɔnɔ ni ale b'a dɔn muso b'o nin kɛ u ye a ka di musow ye musow ko o fɛn sugu ninnu kɛ musow fana b'a kɛ bon ni e nana muso furu yɔrɔ dɔ la min delen tɛ o fɛn sugu la soit ko kelen de don soit i b'a accepter i bɛ sɔn a ma soit muso fana bɛ essayer ka a ladeli a bɛ se ka appliquer cogoya minnu na munna a damada fɛn dɔ don yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ ni cɛ ni muso n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma caman na ni cɛ kumana muso bɛ ji a tɛ kuma bilen mais yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ musow bɛ cɛw dalaminɛ ka kumaw fɔ fɛn bɛɛ kɛ est-ce que o b'a ye donc nin bɛɛ ye adamadenya de ye nin bɛɛ ye société taabolo de ye parce que mɔgɔ minnu ye ninnu adamadenya taabolo minnu bila sen na o y'a kɛ kun dɔ de kama o y'a kɛ o ye miiriya dɔ de k'a fɔ nin ye adamadenya taabolo dɔ de ye min ka ɲi an ka sigi ma min bɛ se ka na ni bɛn min bɛ se ka na ni yiriwali ye an ka sigida la olu fana miirila o de la k'o ko o bila sen na donc adamaden jogo a bɛ taa i nɔfɛ i ka fɛn bɛɛ la wa adamaden kana kɛ maa ye k'a fɔ ko principe t'i la o fana ma ɲi adamadenya la k'a fɔ e de bɛ yen ten tana t'i la e de bɛ yen ten ko tɛ ko ye ko e bɛ ko min dabila i ka danbe kama i ka tɔgɔ kama i ka jɔyɔrɔ kama o man ka ye adamadenya la adamaden bɛɛ kan ka dɔn ni tɔgɔ dɔ de ye kana kɛ diɲɛlatigɛ kɛ ten ye quoi i jija jogo ɲɛnama kelen bɛ yen i ka dɔn n'o ye nin cɛ in nkalontigɛ man d'a ye dɛ nin muso in nkalontigɛ man d'a ye dɛ nin muso in n'a ka ko bɛɛ a tɛ don namara ko la mɔgɔ fɛ a ɲɛ bɛ nin cɛ in na nin n'a ka ko bɛɛ n'i ye wari kalifa a la i bɛna sɔrɔ o cogoya la nin n'a ka ko bɛɛ kɛlɛ mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ kɔni a bɛ a fɛɛrɛ kɛ walasa a kɛlɛ ka se ka suma nin n'a ka ko bɛɛ n'a ye fɛn min dɔn dɔnniya la a bɛ formation kɛ mɔgɔw kun a b'o yira mɔgɔ la nin n'a ka ko bɛɛ a tɛ kɔnɔ juguya kɔni a t'o kɛ mɔgɔ la i mana kɛ cogo cogo adamaden principe dɔw de ka y'i la n tɛ nin kɛ walima nin ye n taabolo de n bɛ taa ten mɔgɔ man kan ka kɛ ten o de bɛ danfara don an ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'a fɔra bagan an ni baganw fɛn kelen dɔrɔn de bɛ danfara bɛ an ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ o ye hakili de ye ala ye hakili min da anw ma o de bɛ danfara don an ni ɲɔgɔn cɛ sabula bagan ka baara bɛ fɛn saba de nɔfɛ a ka negela a ka lakana ale ni a ka dumuni n'an ko negela o ye nege désir sexuel de i n'a fɔ musoko nege cɛko nege o n'a ɲɔgɔn si ninnu ça c'est inné quoi est-ce que vous voyez donc a filanan min o ye bagan ka lakana de sécurité bagan fana bɛ environnement min kɔnɔ i b'a sɔrɔ a b'a ɲini k'a yɛrɛ sécuriser de i b'a ye tuma dɔ la i mana taa tu kɔnɔ yɔrɔ dɔw la kɔngɔsogo dɔw bɛ yen n'o ye mankan mɛn fɛn sugu dɔ la u b'u yɛrɛ ta u bɛ boli o n'a fɔ wara ni fɛn ninnu n'o ye adamadenw ye fɛnw sɔrɔ u bɛ gɛn parce que e ye menace de ye olu ma o ye menace de ye olu ma donc o bɛ sécurité de nɔfɛ sécurité ani n'o bɔra dumuni o bɛ se ka balo cogo min na o bɛ yala o nɔfɛ kuma dɔ u bɛ kɛlɛ kɛ balo kama u bɛ ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn dun donc bagan ka fɛn bɛ saba de ye nin a ka adamadenya bɛ munumunu nin cɛ ka caya nka hakili fana b'u la koyi a tɛ komi i n'a fɔ hakili t'u la dɛ u ka hakili b'u la mais dɔnnibagaw y'a yɛrɛ k'a fɔ hakili min b'u la u ka hakili ti adamaden ta bɔ u ka hakili ti adamaden ta bɔ sabula parce que hakili dɔɔni b'u la i b'a ye kuma dɔ la u bɛ to ka fɛn dɔw kɛ voilà bagan dɔw bɛ yen kɔngɔsogo dɔw bɛ yen u bɛ to ka adamadenw ka fɛn dɔw ladili donc hakili dɔw b'u la mais o ni an ta tɛ kelen ye a mana kɛ cogo cogo anw de bɛ sanfɛ donc anw ka hakili bonya an ka faamuyali o ye danfara don an ni olu bagan ninnu cɛ i b'a sɔrɔ bagan dɔw bɛ yen a bɛ se ka koba kɛ fɛn bɛɛ kɛ mais adamaden kelen b'a minɛ dɔrɔn k'a tɔgɔ min ka dominer ka fɛn bɛɛ kɛ donc
o danfara minnu donna an na baganw ni ɲɔgɔn cɛ o danfara in n'o ye hakili o kan ka kɛ sababu ye u ka ye an ka baara bɛɛ la u ka ye an ka fɛn bɛɛ la nka o fana tɛ se ka ye an ka fɛn bɛɛ la fo adamaden kuma kelen kelen i ka to ka faamuyaliw ɲini dɔnniyaw ɲini ka fɛnw lamɛn fɛnw lajɛ fɛn minnu bɛ yen minnu t'i lakulonkɛ kuma bɛɛ fɛn minnu bɛ yen minnu bɛ dɔ fara i ka dɔnniya k'i ka hakili labalo hakili bɛ labalo ni dɔnniya de ye a bɛ labalo ni kunnafoni a bɛ labalo ni kalan de ye donc kuma kelen kelen i bɛ se ka taa ninnu u sira fɛ donc n'i ye adamadenya jateminɛ i b'a se k'a fɔ adamadenya tɛ i n'a fɔ jate jɔlen de don i n'a fɔ fɛn bɛ yen wa a bɛ ten bala kuma dɔ la yɛlɛmɛniw bɛ na ka sababu ye kɛ k'o taabolo de ala yɛrɛ de ye diɲɛ dan ka kɛ nin taabolo ye donc o hukumu kɔnɔna na foyi si se ka kɛ kuma si la n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw ma y'a la i b'a sɔrɔ tuma dɔ la gɛlɛyaw dɔw bɛ y'a la o de la an ye sugandili kɛ k'a ye adamaden tuma dɔ la ni gɛlɛya y'i sɔrɔ i bɛ se ka hakili jumɛn de ta ka baara kɛ i bɛ se ka hakili labaara ka hakili to a yɛrɛ ka hakili sɔrɔ ka calmer walasa i ka fɛn kunbɛn o cogoya dɔ la o de la an ko an bɛ yɔrɔ min na sisan ni kuma dɔ la problème bɛ caya adamadenw da la problème mana caya adamadenw da la surtout an yɛrɛ ka société la i b'a ye bana cayara i b'a ye fantanya bi fan bɛɛ guerrew kɛra sababu ye tuma dɔ la mɔgɔ dɔw somɔgɔw danyana dɔw musow danyana dɔw faw danyana donc terrorisme yɛrɛ nana dɔ fara anw ka gɛlɛya kan k'a sababuya kɛ mara minnu tun b'anw fɛ mara ninnu ma ɲɛ k'a sababuya kɛ mara jumɛn ma ɲɛ an ka jamana ninnu marala sira dɔ fɛ sira min y'a to lakanabaliya dayɛlɛla ka ɲɛsin an ka jamanaw ma wa a mara ko juguya minnu kɛra a bɛɛ bɛ sɔrɔ hakili ka mafiyali de fɛ hakili ka faiblesse fɛ a bɛɛ bɛ sɔrɔ adamaden i ma diɲɛ faamu ka se dan dɔ la i ma sɔn bi ma k'a fɔ ala ye dan ka kɛ bi de y'i ta ye i ma sɔn bi ma n'o kɛra sa adamaden bɛ don dankari wale dɔ la dankari wale min ni tuma dɔ la a b'a ɲɛsin a mɔgɔ ɲɔgɔn de ma a b'a jateminɛ fo ale ka mɔgɔ ɲɔgɔn ka hakɛ de minɛ a la fo ale ka mɔgɔ ɲɔgɔn faga walima ka tɔɔrɔ lase a mɔgɔ ɲɔgɔn ma wa ni ale mun kɛ ale tɛ lafiya sɔrɔ wa adamaden n'a ma hakili sɔrɔ k'a fɔ ne bɛ ka nin ko minnu kɛ a bɛna tɔɔrɔ lase mɔgɔ ɲɔgɔn ma mɔgɔ ni o t'i hakili la o t'i ka faamuyaliw la i bɛ tiɲɛni kɛ kuma dɔ la wa i t'a reconnu k'e ye tiɲɛni kɛ e bolo e bɛ ka min kɛ k'o ye ko kɛ ta de donc olu n'a damadaw cayara anw ka jamana kɔnɔ k'a kɛ sababu ye ka na ni problème ye problème cayara fo ka taa kɛ adamadenw bi alako la tɔgɔ la nka alako waleyali tɛ adamadenw na tuma dɔ la n'i ka problème sera hakɛ dɔ la bana ko ka taa ka bɔ yen i n'a fɔ sira wɛrɛw problème socialenw fantanya juguyanba mɔgɔ tɛ yen k'i dɛmɛ a bɛ na ni miiriya jugu dɔ ye adamaden na tuma dɔw la a bɛ kojugu kɛli jigin adamaden kɔnɔ parce que i b'a ye k'a fɔ ko injustice de bɛ yen i bɛ waritigiw tɛmɛtɔ ye mɔgɔw bolo wari b'u bi mɔgɔw b'u ka vie la mɔgɔw b'u ka kow la e bolo e bɛ situation min na e bɛ ka kule min kɛ e bolo o bɛ ka mɛn quoi donc e bolo comme o bɛ ka mɛn u bannen de don k'e dɛmɛ u bannen de don gɛlɛya min bɛ da la k'o gɛlɛya wuli ka bɔ yen nka adamaden i bɛ fɛn fɛn nɔfɛ an ka jɔrɔ n'a ye fɛn fɔlɔ min ye o ye kɛnɛya de an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya sabati bɛɛ yɔrɔ fantanya b'i la o i bɛ nin na o i bɛ gɛlɛya fɛn fɛn la o kɛnɛya de nafa ka bon kɛnɛyabaliya de bɛ waritigi to a bɛ ɲinɛ a ka wari kɔ kɛnɛyabaliya de b'a to tɔgɔtigi bɛ ɲinɛ a ka tɔgɔ kɔ kɛnɛyabaliya de b'a to muso cɛ ɲuman a bɛ ɲinɛ a ka cɛya kɔ adamaden ni bana dɔw y'a minɛ a b'i ɲinɛ fɛn caman kɔ an bɛ jɔrɔ fɛn kelen min na o ye kɛnɛya ye wa mɔgɔ de bɛ ne bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ nka fɛn min ye kɛnɛya ye o bɛ e bolo o waatinin na e ka ala barikada ala an b'i barikada gɛlɛya b'an kan nin waati nin na ala an b'i barikada wari t'an bolo sisan ala an b'i barikada cɛ t'an bolo sisan ala an b'i barikada muso t'an bolo sisan ala an b'i barikada an ti baara la fɔlɔ ala an b'i barikada so t'an bolo ala an b'i barikada mobili t'an bolo ala an b'i barikada
an bɛ ka sanga mun ɲini an b'a sɔrɔ nka i ye kɛnɛya kɔni d'an ma nin waati nin na fɔlɔ ala an b'i barikada i kan ka kɛ adamaden ka miiriya ye ka ala fo nin na kɛnɛya nafa ka bon kojugu kɛnɛya de ye sɔrɔ fɔlɔ ye sabula e ye adamaden de ye e bɛna taa wari ɲini e bɛna taa dɔnniya ɲini e bɛna taa tɔgɔ ɲini e bɛna taa so ɲini e bɛna taa wari ɲini mobili ɲini i ka da la k'a fɔ e farikolo de bɛna wuli ka taa o baara kɛ e hakili bɛna miira la farikolo b'a taama ni kɛnɛya t'i bolo i da la k'a fɔ o baara ma nɔgɔ wa e min bɛ yen waati na ko gɛlɛya b'i la i ka hakili to nin kɛnɛya nin yɔrɔ in na dɛ a b'i nafa don dɔ dɛ n'i y'a min k'a fɔ ne sigilen bɛ yɔrɔ la bi kɛnɛya kɔni alhamdulila kɛnɛya bɛ n na nka ale bɛ k'an plɛɲe n bɛ se ka wuli ka taa ko dɔ ta ka kɛ ko dɔ ye ka sɔrɔ n sigilen de don i ka miiri in kuma in na i ka wuli ka ko dɔ kɛ ko dɔ ye dɛ a ma ban koyi ala ye kɛnɛya in d'i ma o y'a belebeleba dɔ ye donc o kɛnɛya min bɛ da anw ma a b'a to an bɛ se ka miiri ko wɛrɛw la ko minnu bɛ yen ni o bɛ se ka nafa wɛrɛ lase anw ma wa gɛlɛya miirini ni hakilina jumɛn ye gɛlɛya bɛ e kan bi e ye hakilina jumɛn de kɛ k'a kunbɛn ou bien e bolo ko e ka diɲɛ banna de wa e bolo mɔgɔ si ɲɛ tɛ e la wa e bolo e ka sini tɛ ɲɛ wa sini kɔni o ko tɛ e bolo bilen tuguni nin miiriya in b'i la to tuma dɔ la i ka o miiriya in bila k'a fɔ don dɔ bɛ na yɛlɛmɛ bɛ na o de la n y'a fɔ n ko adamaden mɔgɔ foyi tɛ se k'i yɛrɛ nimisi wasa n'i yɛrɛ tɛ i yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se k'i yɛrɛ nimisi wasa i yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se k'i yɛrɛ nimisi wasa donc o hukumu kɔnɔna na ni gɛlɛya min bɛ e da la e yɛrɛ bɛ se ka motivation don i yɛrɛ la ka kuma n'i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ lamɛn vision jumɛn de bɛ na don nataw la n m'a fɔ ka kɛ mun ye don nataw la jɔn de bɛna se ka kɛ n jɛɲɔgɔnma ye walasa ka n ka sara n bɛ sara min nɔfɛ n ka se ka taa o sara la diɲɛ ma nɔgɔ dɛ diɲɛ ye gɛlɛya ye an ɲɛ bɛ diɲɛ na kuma o kuma i b'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ wuli fan bɛɛ fɛ a bɛ k'an ɲɛna ko nɔgɔyatɔ de don i bɛ miiri dɔ la ko nɔgɔyatɔ de don dɔrɔn sani i bɛ sɔnna i bɛ taa sɔrɔ dɔ wɛrɛ fana daminɛna fan wɛrɛ fɛ kow bɛ o cogoya de la o de la mɔgɔ ka kan k'i hakili to a la k'a fɔ an bɛ fɛn fɛn na an ka kan ka an miiri kɛnɛya minnu bɛ yen ni ala kɛlen bɛ k'an d'an ma n'a bɛ se ka aw nafa bɛɛ kan k'i miiri o la o hukumu kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ e da la i ka da la k'a fɔ k'i k'i hakili sigi i k'i hakili sigi ala ma ɲinɛ i kɔ ala ka maa ɲumanw bɛ yen i ka miiriya ɲuman ta k'i ka gɛlɛya k'a sɛgɛrɛ ka mɔgɔ ka miiriya de bɛ kuma dɔ la an ka kow taabolo jira an na quoi maa minnu bɛ yen ni pessimisme b'a tigi la miiriya jugu b'a tigi la en réalité souvent a tigi ti bɔ a nɔ na quoi c'est que quand tu vois chaque fois les choses du mauvais côté e de bɛ ko lajɛ miiriya jugu la fɛnw tɛ sa nin tɛna ɲɛnabɔ nin kɔni nin ye nin ta bannen bɛ ten bon e mana conclusion di ka ban e mana ko laban fɔ ka ban ka sɔrɔ ko yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ est ce que e bɛna cɛsiri o la ka ban e tɛ cɛsiri o la e tɛ wulikajɔ k'o la e tɛ foyi k'o la parce que a b'e bolo ko nin y'a bannen de ye ko foyi tɛna se ka ɲɛnabɔ bilen tuguni est ce que i y'a faamu donc tuma dɔ la o de bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye adamadenw fan fɛ u ka miirilataw la donc adamaden f'i fana kan ka dɔ fana gɛlɛya minnu b'i da la tuma dɔ la a ka kan i ka a priorité kɛ priorité n kan ka problème jumɛn de gérer fɔlɔ n kan ka jumɛn de gérer fɔlɔ n'a ye diya i bɛ se ka bigi ta k'a sɛbɛn voilà nin bɛ n da la nin bɛ n da la nin bɛ n da la nka n b'a daminɛ jumɛn de la fɔlɔ jumɛn de ye urgence ye n bɛ se ka jumɛn de ɲɛnabɔ kow bɛ kɛ o cogoya de la nka ka kɛ e bɛ yan fɛ e bɛ yan fɛ e bɛ yan fɛ k'a fɔ k'e b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la o ye ko ye ko min man nɔgɔn sabula i k'a da la k'a fɔ gɛlɛya ye processus d'apprentissage de ye kalan sira de don gɛlɛya dɔw bɛ kɛ sababu ye a bɛ bɔ ko dɔ kalama wa a bɛ faamuyali dɔw d'i ma a kɛlen kɔfɛ nɔgɔya nalen kɔfɛ mɔgɔ tɛ gɛlɛya laɲini ala bolo nka nin ko in kɔni a kɛra sababu ye ne ye nin faamuyali dɔ sɔrɔ adamadenya taabolo la a kɛra sababu ye ne tun sigila ka kow lajɛ mais ne wulila a kɛra sababu ye ne ye nin gɛrɛsɛgɛ in sɔrɔ a kɛra sababu ye ne ye nin ɲɛ sɔrɔ nin ko la a kɛra sababu ye ka ne yɛrɛ hakili sigi tuma dɔ la
hali ni mɔgɔ m'o f'i ɲɛna e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la e tɛmɛna sira minnu fɛ nin sira in i t'a ɲini ala fɛ ala k'i segin a kan dɛ mais i b'a ye k'a fɔ a ye nafaba de las'i ma o la John Maxwell a b'a fɔ a ka kuma na ko n'i ye faamuyali sɔrɔ gɛlɛya la ni gɛlɛya kɛra sababu ye ka kalan dɔ lase i ma ka dɔnniya dɔ lase i ma k'i ka da la k'a fɔ ko o ti échec ye ça c'est pas un échec parce que tu as appris quelque chose wa adamaden tuma dɔ la an bɛ balo an ka dɔnta de la i bɛ fɛn min dɔn dɛ i bɛ balo o de la kalan nafa ka bon ni fɛn dɔn bele cayara jamana kɔnɔ ni jamana kɛra jamana min ni mɔgɔw tɛ miiri ka na nin ko ye ni jamana kɛra jamana min i b'a sɔrɔ bɛɛ sigilen don a bɛ bɛɛ ɲɛna ko mɔgɔ wɛrɛ de kan ka kɛ ale ye o jamana taa mali ɲɛ dɛ sabula o jamana bɛ fugariw bange de o jamana bɛ mɔgɔ bange mɔgɔ mun ni i y'a sɔrɔ olu tɛ se ka cɛsiri kɛ olu tɛ se ka wulikajɔ kɛ walasa u ka laɲini dɔ bɛ yen o ko o sabati tuma dara i b'o ye o bɛ sigi ka fɛn dɔ u kɔnɔ donc an balimaw o hukumu kɔnɔna na adamaden i k'i hakili sigi ka gɛlɛya kow ɲɛnabɔ o de ka fisa o bɔlen kɔfɛ gɛlɛya minnu b'anw sɔrɔ pour que tuma dɔ la an ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko dɔw la i ka danfara don e ni gɛlɛya cɛ quoi c'est à dire que i b'i gɛlɛya kɛ par exemple tasi de don wala nɔgɔ dɔ bɛ n farikolo la n bɛna nɔgɔ in pousser ka bɔ yen parce que nɔgɔ min bɛ e farikolo la poussière min bɛ e farikolo la o ni e farikolo tɛ kelen ye o on est farto donc vous devez faire la différence entre vous et les problèmes c'est-à-dire que kana gɛlɛya kɛ e ye quoi e tɛ o a bɛ e de kan gɛlɛya b'e kan mais est-ce que e de gɛlɛya ye non gɛlɛya bɛ e de kan gɛlɛya bɛ e de kan donc i bɛ danfara don e ka personne ni gɛlɛya cɛ walasa i ka se ka miiri a solution na cogo min na mais n'i ye problème min kɛ e de ye ne ma la ne bɛ bɔ o kɔnɔ dɛ parce que n'i ye problème kɛ e ye problème kɛ mɔgɔ de ye ka ban e bɛna bɔ o kɔnɔ cogo di e bɔli o kɔnɔ o ma nɔgɔ parce que déjà même e yɛrɛ y'i yɛrɛ dabali ka ban e yɛrɛ y'i yɛrɛ siri ka ban e yɛrɛ y'i yɛrɛ siri k'i da ka ban parce que e bolo e de ye problème ye parce que tuma dɔ la kumaw ma nɔgɔ n'a fɔra ko mɔgɔ de ye problème ye an tɛ k'a fɔ contexte la k'a fɔ i kɛra sababu ye ka problème ta ka las'i ma parce que i b'a dɔn an ka baro la an b'a fɔ ko non c'est e de ye problème yɛrɛ de e de ye problème ye non an b'o fɔ parce que i b'a sɔrɔ i ye acte dɔ de kɛ o acte de kɛra sababu ye ka na ni problème ye quoi voilà an ka o danfara bɔ ɲɔgɔn na mais an bɛ ka kuma min kan sisan mɔgɔ gɛlɛya minnu bɛ i da la pour que i ka se ka ɲɛ sɔrɔ a kana e de kɛ e ka problème ye quoi c'est à dire que danfara don e ka personne ni problème cɛ problème b'i da la de e de bɛ fɛ ka wuli ka bɔ yen de voilà e tɛ problème ye mais problème bɛ e de da la donc fo tuma dɔ la mɔgɔw ko o faamu u ka kow la donc o hukumu kɔnɔna na a ka da la k'a fɔ adamaden i ka baara bɛɛ la i ka danfara don i ni problème cɛ kana yɛrɛ kɛ problème ye parce que kuma dɔ la an ka société la gɛlɛya dɔw fana bɛ yen fo mɔgɔw k'o kɔlɔsi o ye gɛlɛya jumɛn ye c'est à dire que mɔgɔw bɛ nisɔn ni u ka makoɲɛ ɲagamu ɲɔgɔn na les désirs et les besoins adamaden ka nisɔn c'est à dire que o ye fɛn min bɛ yen hali n'i m'a kɛ wala i m'a sɔrɔ a tɛ fɛn tiɲɛ ye quoi a tɛ fɛn tiɲɛ ye mais e ka makoɲɛ n'o ma ɲɛ sɔrɔ a bɛ fɛn dɔ de tiɲɛ e ye ni kɔngɔ b'i la n'i ma dumuni sɔrɔ ka dun o ye makoɲɛ ye dumuni ye i ka makoɲɛ de ye dumuni ye makoɲɛ ye n'i m'o sɔrɔ ka dun i b'a ye k'a fɔ o bɛ gɛlɛya las'i ma ni i ma kɛnɛ i ma fura sɔrɔ i bɛ fura ɲini na ma fura sɔrɔ fura ye makoɲɛ de fura ye makoɲɛ de n ka fini dɔ sɔrɔ k'a don n yɛrɛ la o ye makoɲɛ ye nka tuma dɔ la a makoɲɛ in fana bɛ se ka kɛ nisɔn ye k'a sira dɔ kan k'a da sɔrɔ o waati na a mago tɛ e ye fɔlɔ mɔgɔ min ye dumuni kɛ k'a fa e falen don ka ban dumuni wɛrɛ nana sigi e kɔrɔ o dumuni kɔni e ko k'e b'o fɛ tuguni k'a sɔrɔ kɔngɔ t'e la mɔgɔ o mɔgɔ ni i taabolo kɛla nin ye a ka gɛlɛn e nimisi ka se ka wasa k'a sababuya kɛ e ti boli makoɲɛ nɔfɛ nka e bɛ boli nisɔn nɔfɛ vous devez faire la différence entre les besoins et les désirs laissez les désirs et occupez-vous de vos besoins des nécessités donc nisɔn ninnu tuma dɔ la an ka olu minnu minɛ fɛn min ye ale bi makoɲɛw ye
an ka se ka ɲɛsin olu ma cogo min na walasa an ka laɲini dɔw bɛ yen o ka se ka sabati wa gɛlɛya fana kɔnɔ tuma dɔ la ni peresera waati ma waati fana bɛ yɛlɛma kɛ gɛlɛya i bolo ni peresera waati ma a bɛ yɛlɛma kɛ gɛlɛya i bolo adamaden i b'a sɔrɔ gɛlɛya min bɛ e da la a kan ka waati dɔ de ta o waati nin bɛna kɛ sababu ye e bɛna bɔ fɛn dɔ kalama wa ni e peresera a kɔrɔ an b'a fɔ an ka kuma na ko perese kojugu k'a bɛ na ni sira jugu cɛ ye a bɛ na ni sira jugu ta ye donc i kan ka faut laisser le temps au temps an ka ko to o kan na nka maa min bɛ gɛlɛya kɔnɔ o waati la e t'a faamu e t'o yɔrɔnin ye o de la a ka kan adamaden i ka diɲɛlatigɛ la a to mɔgɔ dɔw ka y'i bolo minnu bɛ to k'i ladi a to mɔgɔ dɔw ka y'i bolo tuma dɔ la u b'a fɔ karamasana i jija karamasana nin kɔni a bɛna ɲɛnabɔ karamasana wa o tɛ ka nkalon tigɛ i ye koyi parce que e bɛ situation de faiblesse dɔ de la i mago bɛ mɔgɔ la minnu bɛ se ka kuma dɔw f'i ɲɛna kuma min b'i motiver kuma min bɛ kɛ sababu ye k'i bila sira ɲuman kan adamaden mago bɛ nin na i ka fɛn bɛɛ la furu kɔnɔ baarakɛyɔrɔ la i ka sigidaw la o de la a kan ka ɲi mentor dɔw ka yala mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye faamuyali dɔw kɛ ka tɛmɛ u bɛ fɛn dɔw dɔn an na olu tɛmɛna o étape fɛ u b'a dɔn karamasana i jija karamasana ne ɲɛ bɛ e la cogo min na et puis i b'a sɔrɔ compétence dɔw b'e la dɛ i b'a sɔrɔ dɔnniya dɔw b'e la faamuya dɔw b'e la le fait que gɛlɛya b'e da la e yɛrɛ ɲɛ t'o la yɛrɛ nka ale bɛ se k'olu f'u ɲɛna karamasana i ɲɛ bɛ nin gɛlɛyalen don mais est ce que ne tun ye nin kɛ est ce que e ye nin yɔrɔnin ye wa c'est vrai ne yɛrɛ tun b'a ye tu vois donc parce que gɛlɛya kɛlen bɛ ka e kunkolo ɲagamu gɛlɛya kɛlen bɛ ka e tunu donc fo tuma dɔ la mɔgɔ dɔw ka sɔrɔ i bolo minnu bɛ to k'i bilasira a ka kɛ maa ɲɛnamaw de i kana kɛ maa ye maa min bɛ yen min tɛ mɔgɔ ka kuma lamɛn maa min bɛ yen k'e yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɔw bɛ yen to b'a fɔ ko ne bɛ ten u ka baara de don a bɛ cɛ la a bɛ muso la c'est à dire que ni olu ye jogo min ye o yɛrɛ la quoi olu yɛrɛ bolo ala de y'o kɛ a banna quoi a bɛ tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma o a tɛ tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma olu yɛrɛ bolo a b'olu minɛ ten bon i ni mɔgɔw tɛ ɲɛ sigi la o kan quoi bɛn tɛ yɔrɔ si bɛn tɛ du si bɛn tɛ jamana si bɛn tɛ furu si bɛn tɛ kabila si fo n'i y'a sɔrɔ adamaden dɔw bɛ yen u k'o to mɔgɔw ta la fo n'i y'a sɔrɔ mɔgɔw o ye k'o to ɲɔgɔn ta la de i b'a dɔn nin a se b'i ye i b'a dɔn nin a fanga b'i la i b'a dɔn nin a dɔnniya b'i la i bɛ se k'a ta k'i mago ɲɛnabɔ ka tiɲɛni dɔw kɛ i b'a fɔ n bɛ n tɔ to n b'a dabila jogo dɔw b'i la mɔgɔw mako b'olu la i b'olu bila adamadenw ka bila la tuma dɔ la jogo dɔw t'i la i bɛ wuli ka dɔnniya ɲini ka faamu ɲini mɔgɔw ka sigi i ladeli tuma dɔ la adamaden i ka société yɛrɛ taabolo jateminɛ fɛn ɲɛnama minnu bɛ yen n'o bɛ se ka don e la k'e ka kow taga ɲɛfɛ i bɛ to ka olu dɔw ɲini yɔrɔ dɔw la adamaden ka lamɔ yɔrɔ la fɛn dɔw bɛ yen jogo dɔw bɛ yen i t'olu sɔrɔ nka i ka miiri i yɛrɛ la adamaden tuma dɔ la nafa b'a la ni nanzaraw b'a fɔ ko introspection tuma dɔ la an b'a fɔ ko ka yɛrɛkun sɛnsɛn k'i yɛrɛ lajɛ kosɛbɛ fɛn dɔw b'i la vraiment il faut que tu t'améliores ni tuma dɔ la an bɛ se k'a fɔ ma ko développement personnel nafaba de b'a la le développement personnel i ka miiri i yɛrɛ la e hakili bɛ ka fonctionner cogo di n'e dimina e bɛ a minɛ cogo di e dusukun bɛ cogo di est ce que e ye mɔgɔ min bɛ siran est ce que mɔgɔ jajalonnen don est ce que e ye mɔgɔ ye n'i ye ko daminɛ i bɛ taa fɛ est ce que courage b'e la est ce que e ye mɔgɔ ye i bɛ goman fɔ mɔgɔw ma est ce que e ye mɔgɔ ye ka taabolo ye mɔgɔ tɛ kuma i fɛ i bɛ fɛn est ce que tu vois donc il faut que adamaden tuma dɔ la i ka taga ninnu taabolo nin dɔn fɛ a bɛ nɔgɔya i ma kosɛbɛ mais bɛɛ k'a bila i kunna ɲumanya i bɛ se ka ɲumanya kɛ mɔgɔw t'a dɔn i ye i bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw t'a dɔn i ye i bɛ se k'a fɔ ne bɛ ɲumanya kɛ dabila nka ɲumanya si tɛ yen k'a tɛ nafa lase a kɛbaga ma ɲumanya si tɛ yen k'a tɛ ɲumanya lase walima nafa lase a kɛbaga ma ne kɔni m'o misali ye fɔlɔ k'a fɔ adamaden e de ye ɲumanya kɛ kɛwale la i jogo la dɔnniya la kumakan na farisogo la nafolo la tɔgɔtigiya la wa i m'a kɛ tɔgɔ ɲini kama k'i y'a kɛ i yɛrɛ ŋaniya la i y'a kɛ ɲumanya de kama ala b'a sara i ye don dɔ ɲumanya bɛɛ tɛ sara don kelen na dɛ a saraw bɛɛ tɛ di don kelen na adamaden i bɛ se ka ɲumanya dɔ kɛ bi san 10 kɔfɛ ala b'a sara d'i ma ni adamadenw m'a dɔn ye ala b'a dɔn ye wa o tɛ kɔrɔbɔ fiyewu
tɛ kɔrɔbɔ i ka ɲumanya sira kan dɔw bɛ se k'i janfa i ka ɲumanya sira kan dɔw bɛ se k'i tɔgɔ jugu fɔ i se ka ɲumanya sira kan dɔw bɛ se k'a fɔ k'i bɛ ka yɛrɛyiraya kɛ fɛn caman bɛ se ka fɔ i ma i ka ɲumanya fana dɔ ye jumɛn ye o ye k'i kɔnɔ jɛ adamadenw ye tuma dɔw la hali n'i y'a sɔrɔ tuma dɔw la an ka kumaw la an b'a fɔ n ko kɔnɔjɛya dɔw bɛ yen mɔgɔ fana man kan k'a kɛ wa o tɛ kɔnɔjuguya ye o ye k'i yɛrɛkun de lakana de k'i yɛrɛkun lakana kana fɔ kuma bɛ zon ma ko kana n ka fɛn ta i ka fɛn dogo tuma dɔw la o ka fisa parce que n'i y'a sɔrɔ zon ka laɲini sonyɛni n'o y'ale ka baara ye e ka kuma tɛna se k'a fɔ k'ale k'o dabila o i b'i ka fɛn dogo de a b'a ɲini ka dɛsɛ a ta ye o de ka fisa donc ɲumanya a b'a tigi nafa tuma o tuma ni adamadenw bɛ ɲɔgɔn na i b'i kɔnɔ jɛya u ye mais o b'o kɔnɔ fili i ye a mɛn o mɛn i bɛ bɔ a kalama n t'a dɔn ni mɔgɔw bɛ yɔrɔnin kɔlɔsili kɛ a mɛn o mɛn ne kɔni t'a dɔn dɛ ala bɛna sababu dɔ créer ala bɛna sababu dɔ kɛ sababu min bɛ kɛ sababu ye sababu min bɛ kɛ sababu ye bamanankan ka gɛlɛn walasa e ka se ka bɔ a kalama quoi i kɔni bɛ bɔ a kalama cogoya dɔ la o kɔni o tɛ kɔrɔbɔ fiyewu fo na i kan ka bɔ a kalama don min na n'i ma kɔlɔsili kɛ sinon i bɛ bɔ a kalama mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ nimisa ɲumanya kɛli la mais adamaden bɛ nimisa kojugu kɛli la kojugu ye jumɛn de ye min ni an ka sigida danbe tɛ bɛn i ye waleya kɛ waleya min ni alako tɛ bɛn waleya min ni an ka danbe ye an ye principe min bila sigi la ni bɛɛ bɛnna kan ka fɔ nin de ye kojugu de ye nin man kan ka kɛ e y'o kɛ o de bɛ se ka kɔlɔlɔ lase o ma an y'a fɔ an ka kuma daminɛ na n ko fɛn dɔ bɛnnen don yɔrɔ dɔ la fɛn dɔ bɛ yen a ma bɛn yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka kɛ ɲuman ye walima a bɛ se ka kɛ juguman ye nka a ka ca ala fɛ sigida la i b'a sɔrɔ sigida mɔgɔw kɛlen bɛ ka principe bila taabolo min bila ko mɔgɔw k'o respecter a ka ca ala fɛ sigida ka hɛrɛ de b'a la sigida ka hɛrɛ de b'a la n m'a fɔ n k'a bɛɛ dɛ a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw ye miirida dɔ ta k'o bila sigida la an ka se ka taa wa société si tɛ yen ko société bɛ taa ɲɛ ko mɔgɔw b'u yɛrɛ ma o tɛ tiɲɛ ye dɛ a ye jamanaba fɛn fɛn ye ni a tɔgɔ bɔlen don diɲɛ na a kɛra Chine ye a kɛra Faransi ye a kɛra États-Unis ye Inde ka taa se Russie ni fɛnw jamana wɛrɛw ma Japon ni fɛnw Corée ninnu n'i taara u ka société kɔnɔna na i bɛ taa taabolo dɔw ye adamadenw na jogo dɔw ye adamadenw na i yɛrɛ bɛ sɔn k'a fɔ jaa nin jamana in ka force de ye a ka fanga de ye nin ye an ka kumakɔla dɔ delila ka taa Japon ko a bɛ taa affaire dɔ la yen a ko ale tora yala yala dugu kɔnɔ c'est à dire que Japon i b'i ka mobili jɔ sira la kana da sɔgɔ yɛrɛ wa maa tɛ s'a ma dɔ fana delila ka taa dugu dɔ la a ko i ka wari ben sira kan mɔgɔ tɛ maga a la quoi wa ne yɛrɛ fana delila k'a ye documentaire dɔ la tubabu jamana dɔ la dɔ kɛlen bɛ k'a ka feerefɛn de bɔ ka sigi sirada la n t'a dɔn fruit dɔ de don a ye feerefɛn bɔ ka bila sirada la i b'a dɔn paiement électronique ninnu ka ca olu fɛ internet achat ninnu i b'a sanni kɛ ni carte ye u bɛ wari tigɛ ka bɔ i ka carte kɔnɔ c'est à dire a kɛlen bɛ ka paiement électronique fɛn dɔ de sigi n'a ye ja ni wari misɛn b'i bolo i bɛ se k'i ka wari fana bila a ye fruit sigi ni e nana dɔrɔn n'e mago b'a la et puis a sɔngɔ sɛbɛnni b'a sanfɛ i bɛ i ka fɛn ta 40 de don 50 de don i b'i ka 40 bila i bɛ fɛn ta i bɛ taa mɔgɔ tɛ maga a la bon ni de ye jamana force ye jogo ɲuman ni de b'a to adamadenw bɛ ɲɔgɔn hakɛ miiri ɲɔgɔn hakɛ la parce que n'i nana ka feerefɛn bila a bɛ ka taa ɲini de comment est-ce que e mago bɛ ale ka feerefɛn na ka taa e mago ɲɛnabɔ e b'a ale mago sa k'e b'o ta k'e t'o wari di donc o conscience donna adamadenw na wa i b'a sɔrɔ a tɛ don mɔgɔw la tilegan fɛ dɛ demain adamadenw ka lamɔyɔrɔ la u ka sow kɔnɔ kalansow la u bɛ nin fɔ denmisɛnninw ɲɛna u b'o don hakili la u bɛ lamɔ n'a ye a bɛ taa ten société si de tɛ yen ko bɛɛ b'i yɛrɛ ma ko société bɛ taa ɲɛ o de la anw ko an ka Mali in kɔnɔ an ka transition maaw bɛ baara min na u bɛ baara ɲuman ba la mais baara dɔ bɛ yen o baara ka barika ka bon dɛ o ye adamadenw jogo de ye adamadenw jogo f'u ka baara kɛ o de kan u ka jogo don adamadenw na jogo min ni jamana ka ɲɛtaga bɛ sira kelen kan
an m'a fɔ ko ka américain jogo don an na américain ka hakilina b'u bolo an m'a fɔ ka français jogo don an na an m'a fɔ ka chinois jogo don an na parce que n'i y'o kɛ i t'i ɲɛnabɔli kɛ olu ka société n'o ka taabolo de don est ce que jogo bɛ yen an ka société la minnu tun ye an ka société wuli ka jɔ sen kan ni o bɛ se ka hali bi k'olu kɛ kalansaraw ye ka adamadenw bila o sira kan wa o jamana ninnu tɛ kɛ jamanaba ye fiyewu fo n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ filibaw ka jamana kɔnɔ ni fili min bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase jamana ma i b'a sɔrɔ ɲangi dɔw fana boloda la a tɛ ku i la i k'a kɛ a tɛ ku i la i k'a kɛ mun de na an ka jamana kɔnɔ yurugu ye sanga sɔrɔ sabula i bɛ miliyɔn ta ka miliyari ta foyi tɛ bɔ a la fɛn tɛ bɔ a la ka sɔrɔ kirikɛlaw bɛ jamana kɔnɔ fɛn tɛ bɔ a la ka sɔrɔ maabaw bɛ jamana kɔnɔ nka i ɲɛ b'o jamana minnu na an bɛ ka minnu fɔ anw bolo k'olu ye kafiri jamanaw de ye anw bolo k'olu tɛ ala ko la mɛ ala ye jogo minnu fɔ k'adamadenw k'a kɛ o b'olu baara ye mɛ an minnu bɛ yen ni anw bɛ k'anw yɛrɛ kɛ diinɛmaw ye ko anw ye diinɛ dɔ la mɛ i b'a sɔrɔ a jogo ninnu ka dɔgɔ anw na kosɛbɛ mun b'o kɛ o ye jamana ka éducation o ye jamana ka ladamu o ye jamana ka seeri ye o ye jamana ka sɛbɛya de ye fo o comportement in ka forger adamadenw na de gɛlɛya mun y'an ka jamana sɔrɔ gɛlɛya kelen don jogo ko jamana de y'an ka jamana sɔrɔ sabula anw ka jamana kɛra jamana ye jamana min ni maa minnu bɛ yen n'olu ye jogo ɲumantigiw ye n'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka jamana taa ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ olu tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana ko la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔgɔ nɔfɛ olu jogo siga kɛlen bɛ u ka jogo la jamana jɔko la olu de bɛ ta ka ɲanga sanfɛ k'olu kɛ ɲɛmaaw ye présidents ye ministres ye ani fɛnw ye i b'a sɔrɔ o système minnu bilala sen na n'olu bɔra yen u ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na n'olu bɔra u ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na u tɛ ɲɔgɔn kɔfɔ cogo si la i b'a sɔrɔ hali n'a kuma fɔla kiiri sira la a kiiri kumaw bɛ kɛ ka tila k'a mada ye sabula jamana ɲɛmaa olu de ye kiirikɛlaw de ye olu de ye kiiritigiw ye n'olu ko cogo min na a bɛ kɛ o cogoya de la an tora o la maa minnu bɛ yen n'olu tɛ jamana ko la olu nana caya an ka jamana ɲɛmɔgɔyaw la ka sira di terrorisiw ma ka don jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ o de don fo ka kuma ka baara kɛ adamadenw jogow kan domaines bɛɛ la o de la an bɛ jamana ɲɛmaaw fo yurugu kɛlɛ min daminɛna an b'a ɲini u fɛ u kana kɛ tapage ye tapage ye jumɛn de ye k'a kuma fɔ ka tila k'a bila k'a kuma fɔ ka tila k'a bila a nin caman kɛra jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ dɛ nin caman kɛra jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ ni maa min y'a ta n'a sɔrɔ a y'a kun a y'a to a ka fɔnɔ ni maa min y'a ta n'i y'a sɔrɔ a y'a dingɛ sen k'a dɔ ye a y'a to k'a k'a bɔ wa n'a y'a bɔ o t'a bannen ye dɛ i bɛ tila ka ɲangi de ni ni min ka kan o ka k'i la impunité bɛ jamana ci impunité ye jumɛn ye maa min bɛ yen a bɛ ko kɛ ko tɛ bɔ a la mɛ i b'a sɔrɔ jamana kɔnɔ se tɛ maa minnu ye n'olu y'a kɛ u b'olu fili ka don kaso kɔnɔna na o ye tɔnɔni de ye dɛ n'o cayara jamana kɔnɔ jamana kan ka miiri k'a bɛ taa ɲɛfɛ yɛrɛ wa maa minnu bɛ nin baara ninnu kɛ a b'a jateminɛ i tɛna fantan tɔgɔ mɛn a la i tɛna mɔgɔ tɔgɔ mɛn a la minnu tɛ ko kunna quoi voilà a bɛɛ i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ walima se bɛ mɔgɔ minnu ye ka tɛmɛ nka o bɛɛ n'a ta o ye nin don population kɔnɔna na finalement ka yurugu cari yɔrɔ caman na fo ka kɛ finalement jamana yɛrɛ taara kɛ i b'i minɛ quoi ka taa mali kɛ e yɛrɛ min b'a fɔ k'i bɛ yurugu kɛlɛ i b'a sɔrɔ c'est à dire que système kɛ de sorte que e yɛrɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ e ka dossier bɛ yɔrɔ dɔ la e ka dossier kan ka bɔ yen o taara fɔ k'e ka 10% di 10% dili e yɛrɛ bɛna jateminɛ e b'a fɔ ko non k'i bɛna i ka hakɛ kɛlɛ kɛ e yɛrɛ bɛna taa hakɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na o fana ye 10% tigi dɔ de ye taa e bɛ taa min jɔn bɛna e ka kiiri kɛ bon finalement i yɛrɛ b'a ye sani temps ka perdu e la nin ko da la 10% tɛ yan a se t'i ye o tɛna taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ si o jɔn de bɛ n'i dɛmɛ kɛlɛ la i fana bɛ fɛɛrɛ i b'a di i contribuer la yurugu la mais i se man ko tɛ quoi i se man ko tɛ n bɛ misali suru in d'aw ma siɲɛ dɔ la n tagatɔ n ka émission na politicien dɔ de ye ne minɛ a kɛra Bamakɔ kɔnɔna na politicien dɔ ye ne minɛ a ye ne minɛ ko ne ye fɛn jeni d'accord parce que en réalité ne yɛrɛ filɛ ne ka minɛ sariya fɛn koro la a man ne ye kosɛbɛ raison pour laquelle ne mana fɛn fɛn kɛ ne bɛ a kɛ de sorte que
sariya sira kan nga se ka kileniya dɔɔni k'a la quoi voilà minnu bɛ taa moto san 200 280 a bɛ dɛsɛ ka vignette san 1,200,000 a ye sabali a y'a dabila ko ɲɛnama tɛ i bɛ taa mobili san miliyɔn joli miliyɔn 10 miliyɔn 10 ni fɛn assurance ni vignette gansan tali i bɛ dɛsɛ o la a y'a dabila tuma dɔ la anw fasodenw de b'a to tuma dɔ la dɔw bɛ to ka ɲɛ dɔn anw na quoi Mali tɛ se ka dilan ni an bɛɛ ma an sen don Maliko la walasa ka a ko ɲɛnabɔ bɛɛ k'i kɛta kɛ n'a fɔra ko yɛlɛma i kana miiri ko maa wɛrɛ de kan ka yɛlɛma yɛlɛma kan bɛ e yɛrɛ de ma i kan ka yɛlɛma de a bɛ taga o de nɔfɛ donc policier ye ne minɛ ko ne ye fɛn jɛni b'a dɔn tuma dɔ la n'i ko i bɛ kuma sama sama ni ɲɔgɔn cɛ i b'i ka kungo gɛlɛya ne ko a ma n ko baasi tɛ ko infraction ko ne k'o sara ne ko d'accord n k'u ka fɔ n ko n'i y'a sɔrɔ n'u bɛna reçu di yan n k'u ka reçu di yan ne ye reçu ko kuma fɔ cɛ ko non ayi ko reçu t'olu bolo ne ko ko minnu bɛ reçu de ko bɛ Bankɔni sirafara la ne ko d'accord n ko o tɛ baasi n ko n'i y'a sɔrɔ an bɛ se ka taga yen yɔrɔ la ka taa reçu minɛ ko ayi ko di don k'o tɛ ka baara kɛ bon an tora la je ne sais pas ɲɔgɔn si dɔ nana dɔrɔn ko cɛ ko i ka cɛ k'i tɛ nin ɲɛnabɔ i bɛ taa ko i tɛ nin ɲɛnabɔ i bɛ taa bon c'est vrai que o ye barrière bila ne ɲɛ quoi c'est à dire ne bɛna fɔ ko non n bɛna taa sariya sira fɛ voilà a ka fɛn n bɛ reçu sara quoi hali ni 1000 don n b'a reçu sara a bɛ n ka reçu di yan parce que a ko ne ye sariya sɔsɔ n bɛ na fɛn quoi cɛ nana jɛn ne ma ko non ko i tɛ nin ɲɛnabɔ i ka taa ne dun y'a ɲɛnabɔ dɛ mais i bɛ t'i ka ci la ne ka émission heure sera ka wa il me reste 15 minutes 15 de tun bɛ émission heure cɛ bon tu vois donc ça fait de sorte que sariya minnu yɛrɛ bɛ bila jamana kɔnɔ walasa ka essayer ka ko dɔw kɛlɛ i b'a sɔrɔ minnu yɛrɛ sigilen don walasa ka sariya lakɔlɔsi olu bɛ sariya empêcher sariya kana se ka boli hali ni ye jamanaden ye k'i b'a kɛ cogo sugu dɔ la o yɛrɛ de bɛ bloquer u t'a fɛ i ka tɛmɛ voie normale fɛ parce que ni tɛmɛna voie normale fɛ a tɛ olu arranger an balima an tun ye sira fara jusqu'à kuma jogo yɔrɔ de kan parce que nin bɛɛ ye jogo de ye nin bɛɛ ye comportement ye yurugu tɛ jamana si taa ɲɛfɛ an b'o fɔ k'o taga segin yurugu tɛ jamana si taa ɲɛfɛ wa yurugu ka jugu ni terroriste ka baara ye fo mɔgɔw k'o dɔn de parce que yurugu wari min kan ka don a ka dɔgɔtɔrɔso la ka dɔgɔtɔrɔso dilan yurugu bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ sa ka sababuya kɛ fura tɛ yen ka sababuya kɛ mansin tɛ yen ka sababuya kɛ dɔgɔtɔrɔ formelen tɛ yen ka mɔgɔw lahinɛ yurugu de bɛ sababu ye ka ekɔli to kɔfɛ wa ni ekɔli tola kɔfɛ nalɔmaw bɛ caya jamana kɔnɔ maa kalanbɛliw bɛ caya jamana kɔnɔ o kalanbɛli minnu bɛ caya jamana kɔnɔ n'olu bilala jamana ɲɛmaaya la olu tɛ se ka jamana baara kɛ yurugu bɛ kɛ sababu ye ka baarakɛyɔrɔ ci jamana si tɛ ko yurugu tɛ yɔrɔ min na k'a fɔ yurugu corruption zéro de bɛ yen c'est difficile a mana kɛ cogo o cogo dɔw b'i dɛn ka fɛn kɛ parce que ala yɛrɛ adamadenw dan kan mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ yen dɛ c'est comme si ala yɛrɛ de olu dan ta tiɲɛ kama quoi c'est à dire que i mana o régler cogo o cogo tila ka sara jɛngɛ quoi vraiment je sais pas donc yurugu corruption zéro tɛ yen mais il faut que a ka diminuer ka s'a dan na adamaden jamana mana wari bɔ ka don fɛnba minnu na olu ka se ka taa sira fɛ tant que o ma kɛlɛ a ma nɔgɔn n'ala sɔnna peut-être an bɛna émission dɔ fana sigi yurugu kan tant que a ma kɛlɛ jamana kɔnɔ wa an b'a fɔ jamana ɲɛmaaw ɲɛna k'a fɔ an ka président Assimi Goïta colonel Assimi Goïta ɲɛna a ye Nord Libération daminɛ an b'a fɔ o la mais kɛlɛba min bɛ yen min ka jugu ni kɛlɛ bɛɛ ye o ye yurugu kɛlɛ ye n'a ye nin kɛlɛ in gagné a tɔgɔ bɛ taa dɛ n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ Mali histoire la i bɛ terroristes kɛlɛ ka ban ka fɛn bɛɛ kɛ mais n'i ma yurugu kɛlɛ i tɔgɔ Maliyɛnw na ɲinɛ a kɔ dɛ parce que yurugu hakɛw na daminɛ adamadenw kan a tɔɔrɔ bɛna daminɛ adamadenw kan adamadenw bɛna ɲinɛ i ka baara ɲuman kɛlɛ kɔ nka i ka yurugu kɛlɛ k'a tɔgɔ sɔrɔ a ye tɔgɔ bɛ mɛn Maliyɛnw da dɛ tɔgɔ bɛ mɛn mɔgɔw da parce que a ye tɔɔrɔ lase adamadenw ma ka se hakɛ min na hali bi an b'a ka juge ɲumanw fo an ka kirikɛla ɲumanw minnu bɛ ka baara kɛ nin waati in na walasa ka yurugu kɛlɛ yurugu kɛlɛ a b'an bɛɛ de nafa a b'an ka kɛnɛya sabati a b'an ka kalan sabati
a bi an ka sɛnɛ sabati a bi kɛ sababu ye an ka nafolo ɲinini wari siraw a bɛ dɔ bɔ fantanya la a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye lakana ye a bɛ sabati a bɛ kɛ sababu ye fantanya a bɛ dɔgɔya jamana kɔnɔ yuruguyurugu kɛlɛli jamana kɔnɔ a bɛ nin bɛɛ de nɔgɔya ka taa kun jumɛn kan sabula nafolo kan ka taa fɛn min na a bɛ t'o da fɛ jamanadenw tuma dɔ la jamanadenw t'a ɲinina ɲɛmɔgɔw fɛ k'a ka wuli ka wari tila adamadenw na a ka wari di mɔgɔw ma non jamanadenw mago bɛ environnement ɲɛnama la ka sécurité kɛ pour que olu ka se k'u ka balo u yɛrɛ ye de jamanadenw bɛ ka balo yɛrɛ maliyɛn fonctionnaire de mɔgɔ joli o man ca mais maliyɛn miliyɔn tɔ bɛɛ bɛ ka balo a yɛrɛ ye a ka baara la a ka wɔsi la don o don mɔgɔ bɛ to ka ci la lakana mana kɛ sisan yɔrɔ bɛ yɔrɔ la feerekɛlaw tɛ se ka taa jago tɛ se ka kɛ ye mais ni lakana nana dɔ bɛ fara jagokɛlaw kan mɔgɔ minnu bɛ n'o sigila n'o tɛ baara kɛ la olu na don jago la minnu bɛ location baara la mɔbiliw na se ka taa nord la u bɛ taa Gawo u bɛ taa Kidali u bɛ taa yɔrɔw la olu fana na wari sɔrɔ ɔ voyage kɛla minnu bɛ taa feerekɛla dɔw bɛna bɔ ka sigi sirada la olu tɛ baara sɔrɔ wa jamana bɛ yiriwa nin cogoya de la dɔɔni dɔɔni ta yuruguyurugu mana kɛlɛ siraw bɛ bɔ ni siraw bɔla yelew bɛna kɛ baaraw bɛna sɔrɔ donc yuruguyurugu kɛlɛli yuruguyurugu ye jogo ye jogo min ni a bɛ kɛ sababu ye ka jamana taa ɲɛfɛ gɛlɛyaw ɲɛnabɔli sira kan i ka da la k'a fɔ tuma dɔ la an y'a fɔ an mago bɛ se adamadenw ka dɛmɛ na i kana maloya ka dɛmɛ dɔw ɲini tuma dɔ la mɔgɔw k'i dɛmɛ tuma dɔ la ni gɛlɛya b'i da la i ɲɛ bɛ fiyɛ i tɛ fɛnw ye mɔgɔ dɔw de bɛ se ka i bɔ fɛn dɔ o kalama donc o bɔlen kɔfɛ souvent gɛlɛya sira kan n'i ye solution mun ta n'i ye fɛɛrɛ mun ta k'a fɔ ko n bɛna taa nin sira fɛ an ka to ka sɔn an ka kɛta ma il faut accepter les résultats parfois le résultat la solution est qu'il n'y a pas de solution tuma dɔ la e yɛrɛ b'a sigi k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ da la fɛɛrɛ tɛ yen bi wa o de y'a fɛɛrɛ ye koyi le fait que fɛɛrɛ t'a la dɛ o de y'a fɛɛrɛ yɛrɛ de dɔwɛrɛ t'a a bɛ ka waati min kɔnɔ n'o waati tɛmɛna i ka da la k'a fɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ i ka kow la donc o sira kan i ka da la k'a fɔ adamaden dan de b'an bɛɛ la nous avons tous des limites e bɛ se ko dɔ la ne tɛ se o la ne bɛ se ko dɔ la e tɛ se o la dan de bɛ bɛɛ la o de la an b'a to an ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ ko dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an ka gɛlɛya dɔw bɛ yen olu bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka an dɛmɛ a la walasa a bɛ se ka wuli ka bɔ o cogo min na donc dan bɛ bɛɛ la donc an balimaw an tun bɔra ka nin fɔ walasa a ka se ka nin faamu mɔgɔ si min bɛ mɔgɔ tɛ yen min gɛlɛya tɛ mɔgɔ da la mɔgɔ jamana si tɛ ni gɛlɛya tɛ jamana min da la dugu si tɛ ni gɛlɛya tɛ jamana min na du si tɛ ni gɛlɛya ta du bɛɛ n'a ka gɛlɛya don jamana bɛɛ n'a ka gɛlɛya maa bɛɛ n'i ka gɛlɛya mais an bɛ gɛlɛya ninnu minɛ ni hakilina min ye ni fɛɛrɛ minnu ye o de bɛ danfara don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka gɛlɛya kɛ opportunité ye an ka gɛlɛya kɛ k'a yɛlɛmɛ k'a bila ɲumanya sira kan ka dɔ sɔrɔ a la a bɛ ten o de la i b'a ye k'a fɔ jamanaw la mɔgɔ minnu ye faamuyali kɛ ni gɛlɛya mana na cogo o cogo i b'a sɔrɔ u bɛ opportunité dɔ sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ kɔsa in na Marɔku dugukolo yɛrɛ kɛra a ye mɔgɔ bayirika faga o don an ye reportage dɔ lajɛ o bɛ k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ nin kɛra sababu ye ja yɔrɔ dɔ bɛ yen dugu dɔ tun bɛ yen jikoba de tun b'olu la jiko yɛrɛ santi ka na nka dugukolo yɔrɔ in tɛmɛnen na ja a kɛra sababu ye ji source dɔ sɔrɔla yɔrɔ dɔ la quoi ji sɔrɔla yɔrɔ dɔ la ji yɛrɛ bɛ ka na a ji yɛrɛ tɛ ka kɔtigɛ yɛrɛ o yɛrɛ ka bɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ka adamadenw kɔni lahinɛ jiko sira kan malgré que dugukolo yɛrɛ nin kɛra sababu ye ka gɛlɛya wɛrɛw lase an ma mun gɛlɛyaw ka jugu kosɛbɛ donc an balimaw kow b'o cogoya de la gɛlɛya m'anw sɔrɔ an k'a lajɛ miiriya ɲuman sira kan wa an fana k'an seko kɛ ko dɔw la an man k'an tɛgɛ ta ka bila an sen na ka walasa a banna ten non voilà maa mun bɛ yen ni gɛlɛya b'a da la a bɛ ka kule non o tigi man teli ka ɲɛ sɔrɔ a ka gɛlɛya la maa min bɛ gɛlɛya sɔrɔ a y'a hakili sigi k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n bɛ tɛmɛ sira jumɛn de fɛ wa i hakili sigilen tuma dɔ la i mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na donc i ka teli ka ɲɛ sɔrɔ i ka ko la an balimaw an bɛ bɔra ka nin de fɔ ni fili yɛrɛ n ka kuma na an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ hali bi an bɛ bɛɛ fo an b'a ɲini ala fɛ nin video ni audio ninnu a ka a partager kosɛbɛ a ka groupe la walasa mɔgɔ caman bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na walasa a bɛ se k'an nafa an ka jamana kɔnɔna na donc ale bɛ an bɛɛ fo an bɛ fɛn fɛn k'an lamɛn an ka radio sow la
k'an lamɛn an ka YouTube sanfɛ an ka WhatsApp sanfɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ta k'a di aw ma an b'a ɲini Ala fɛ jamana Ala k'a basigi Mali Ala k'a basigi ni Ala sɔnna ma Mali nin kɔni a bɛ ja farafinna a bɛ ja mɛ o tɛ ja ni anw yɛrɛ ka wulikajɔ ye an ka wulikajɔ dɔrɔn de bɛ se k'an ka jamana ninnu ja mɔgɔ foyi si tɛna an dɛmɛ aw la mun bɛ na fɔ ko bɛ an dɛmɛ na ka d'a k'a fɔ olu ka dɛmɛ condition de b'a la a dɔw ŋaniya ka ɲi a dɔw ŋaniya ma ɲi a dɔw ka laɲini an ka se ka to cogo minnu na olu ka se ka balo anw na a dɔw fana bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ fɛ baara ɲɔgɔnw ka kɛ nka ni bɛɛ ka ŋaniya ye olu fana bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo minnu na an ka jamana ninnu bɛ o cogoya de la an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba walasa jamana ninnu ka se ka taa ɲɛfɛ hali bi an b'aw fo foli kɛrɛnnen k'a d'aw ma nin video in an b'a ɲini a fɛ an bɛ fɛn kelen pe dɔrɔn de ɲini aw fɛ nin video in a y'a partager an ka chaîne YouTube sanfɛ cloche de notification a y'o digi a y'a abonné walasa an ka video nata a ka se k'a sɔrɔ ni mun ye audio fana sɔrɔ a ka partager hali bi a ka groupe WhatsApp sanfɛla la walasa mɔgɔw caman bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na a bɛna se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ baden de dɛmɛ u ka hali bi gɛlɛyaw kɔnɔ ɲɛnabɔli sira kan hali bi an bɛ dugawu ɲini aw fɛ ka tila ka dugawu k'a ye ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamukan wɛrɛ sira kan k'an bɛn